fɛn fɔ mɔgɔ terroriste faama tigilamaw ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka ɲɛmadaw kɛ ɲɛmadaw hukumu kɔnɔna la o kɔni o kusela ka maajugu ka dagayɔrɔ dɔ kɔni olu la kodɔn jamana fan caman fɛ o de hukumu kɔnɔna la sanfɛkɛlɛbaw o ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka susuli kɛ ka ɲɛsin maajugu ninnu ma susuli minnu n'i y'a ta ka lajɛ a fɔlɔ kɔni kɛla sababu ye ka se ka terroriste maa 6 kɔni olu kɔni mun tun bɛ ka o ɲɛma dogo gosili fɔlɔ kɔni ko o kɛla sababu ye ka se ka terroriste maa 6 olu kɔni bɔ baara la olu kɔni dogolen bɛ yiri dɔ duguma mun bɛ tali kɛ Kidali o mara la o kɔfɛ gosili filanan ko o fana kɛla mun bɛ tali kɛ Abe Bara o Woroduguyan fan fɛ ko a kɛla sababu ye fana ka pick-up kelen ale ni maa minnu fana tun bɛ a kɔnɔ ni o kun dogolen don ka se ka olu fana bɔ baara la État-major général des armées a ko a bɛ hakilisigi kɔni o ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ wa o fana ka to